na lamini na bolmada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan filani ay shuma digina ay a bɛ nkɔrɔ ko cɛni kirikara in de bɛ kɛrɛfɛ Buakari Salamsen i k'a dɔn an bɛ foli ani tanni kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaa jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma min ye Buakari fin i k'a dɔn Dankɔrɔba a na kɛ a bɛ kolokɔla k'a dɔ la fa dɔ fɛ a nasa ma ya nka a ti fɔnkɔ Salamsen i k'a dɔn kunnafoni gafe an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmu dɔn anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ jamana kunnafoni a b'o de kofɔ ɛlɛn ni n'a dabɔra maa dama dɔ ka fara ɲɔgɔn kan n'o ma kɛ bɛɛ baara in di ɲɛ sabula min ye kunnafoni ye k'a salo diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ kelen k'a salo arajo wɛrɛw ka se k'a ta k'a jɛnsɛn o danganiya a n'o kɛwale o bɛ Gibson Control bolo min ye jaw ye k'olu ta sɔgɔmada in na o ye Sylvie Vartan ye e ne fila tɛnkunen bɛ ɲɔgɔn na yanni sɔɔni cɛ ni Jibi ye yamaruya di ɛlɛn ni kunnafoni an b'an jɔ a la. Karamɔgɔ dɔ b'a Tunkara kalontigɛla ale ti kɛ maa tilennen ye wala cogo bɛ de bi sɔgɔmada in na Salamsen bisimila n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Les Echos wele a bɔliko siɲɛ 600 siɲɛ 100 siɲɛ 50 ani siɲɛ 3 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Seyidu Fanɛ Seyidu ko a ko sigi ka kɛ n'a ye hakiliw ka labɛn ni k'a kɔnɔ a mɛn o mɛn min ye essence ko gɛlɛya i k'a dɔn a n'a ɲɛrɛ sɔrɔ o siga kɔni ka na maasi minɛ sabula Mali tɛ essence bɔ Mali essence tɛ dilan Mali la i k'a dɔn hali n'a b'an ka dugukolo jukɔrɔ a bɔ n tɛ ban a bi san diɲɛ jamanabaw de la janko larabu jamanaw olu de ye essence tigiw ye n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ essence ko gɛlɛya sɔrɔ a daminɛna yɛrɛ i k'a dɔn diɲɛ duguba caman bɛ yen essence ko gɛlɛya bɛ yen nka hali bi n'a ka bi kununko essence bɛ feere sɔngɔ min na a baara ka feere o sɔngɔ kelen la n'o dun kɛra i k'a dɔn i bɛ jateminɛ de kɛ o ko yɛrɛ i k'a dɔn gouvernement ka wulikajɔ ni cɛsiri ale jɛnnen don fɛn caman kɔ maliyɛnw essence ko gɛlɛya kana se k'u sɔrɔ jamana bi fɛn fɔ sɔrɔ nafala a y'a bɛɛ lajɛlen bila kɛrɛda fɛ essence jagolaw n'olu fana tɛna jago kɛ gansan i k'a dɔn olu fana bi wulikajɔ ni cɛsiri min na min b'a to essence bi feere kununko sɔngɔ min na a ka t'o sɔngɔ kelen la nka fɛn min don a ti laban dɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ jɛnsɛn naani jamanabaw minnu ni sebabuw ye olu ka essence sɔngɔ yɛlɛla fo k'a fɔ k'a to ten taa faransikaw fɛ yen walima n'i bi maa dɔ faransi olu wele tile fila n'o ka essence a yɛlɛla balawu ni maa min dun ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ nin jamana min n'a bɛ camancɛ la i k'a dɔn bɔda t'a bolo kɔji la ni ka tila ka taa se i k'a dɔn sɛgɛnbaatɔ jamana don i k'a dɔn Mali kabini kununko a ka essence feereli sɔngɔ ka di dafɛ jamana fɔ bi yan minnu bɛ kɔji dawolo la essence sɔngɔ ka di Mali la nin bɛɛ ye o tɛ nkalon ye i k'a dɔn o ye ɲɛdimi fura ye kɔdimi fura tɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ ye i k'a dɔn jamana yɛrɛ bɛ wulikajɔ min kɛ ani essence jagolaw min ɲininen du fɛ dɔ kana fara Mali ka gɛlɛya kan malidenw sɛgɛnna kabini kununko gɛlɛya caman y'an sɔrɔ bɛɛ lajɛlen muɲuna ka sabali ngo n'a ta bɛ muɲu ni sabali i k'a dɔn o laban o laban i k'a dɔn taji feerelaw yɛrɛ laban bi dɛsɛ sabula u bi taji ta yɔrɔ min na ka na dɔ farala kan a ko misali la diɲɛsɛn naani jamanabaw essence bi doni ka bɔ larabu jamanaw na olu bi tɛmɛ kɔji sira min fɛ u k'o de ma ko Detroit d'Ormuz o dun o ye Irankaw ka ayiwa se ye olu kelen bɛ k'o datugu diɲɛ batoba fɛn o fɛn bɛ taa taji doni ni ka diɲɛ jamanabaw sɛgɛrɛ a k'i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen jɔlen don kale kan o tuma o de bɛna ni gɛlɛya kunkuru minnu kun bɛ mɔɔw bolo mara la o de b'ara ka feere n'i ma dɔ fara o sɔngɔ kan yalima i bɛ se ka kura sɔrɔ cogo di misali ni essence ni Mali essence feerelaw bɛ taa essence sa 30 i k'a dɔn u bɛna feere ya 35 a k'i k'a dɔn n'a sɔrɔla u bɛ segin ka taa essence wɛrɛ ta n'u taara sɔrɔ u bila la 50 la yalima u bɛ bɔ wa a k'u ti bɔ a ko misali bɛ nin de ko fɔ
mɔgɔw ka sigi n'a ye dabali ka tigɛ fɛɛrɛ ka tigɛ ni essence n'a nana k'a bɛ gɛlɛya don min i k'a dɔn faamaw nɔ tɛ essence feerelaw nɔ tɛ jɛnsɛn naani tɔnbaw ani essence jagolabaw diɲɛ ɲɛfɛ olu ka gɛlɛya sinsinnen don sabula kɛlɛba dɔ bɛ sen na min kɔni gɛn bɛ ka essence nani yɛrɛ gɛlɛya diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la n'i kelen don i b'a fɔ ala nka n'i kelen tɛ ka ban fo i k'a dɔn a bɛ diɲɛ bɛɛ de kan a ko hali kununko faransikanw fɛ yen minnu dara n'u bɛ essence sanga kɔrɔ u taara sɔrɔ dɔ farala a sɔngɔ kan u bɛɛ lajɛlen kamana ganna nka a bɛ faamuyali bɛ kɛ o yɔrɔw la sabula olu b'a dɔn gɛlɛya ju ye min ye a ko an bɛ don min na ko bi faamaw kan ka fo essence jagolaw kan ka fo sabula gɛlɛya caman de y'anw sɔrɔ min ye essence donni ye ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ mobiliba minnu b'a donni ka don an fɛ yan bamanju kun da bɛ gɛlɛnkɛ da caman na ni ka caman diɲɛ ni ka caman jeni yɛrɛ a ko nin bɛɛ lajɛlen n'a damata gɛlɛya nka a mana tigɛ dawu da la faamaw bi cɛsirilaw min kɔni bɛ se k'a to gɛlɛya ye a bɛ dasira la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ les échos kɔnɔ wele karamɔgɔ dɔ b'a tunkara n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn n'an b'a wele ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni ale bako 7991 ani kelen da ye min n'a bɔra bi marisi kalo tile 11 san 2026 karamɔgɔ dɔ b'a tunkara an bɛ waati min n'a fɔ sayi n'a fɔ ŋunuŋunukan mun bɛ senna min ye an ka jamana ye ka taa se lamɛrikɛ jamana ma k'a fɔ ko accord bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka baara minnu kɛ n'a fɔ sanfɛ kunnafoniw ka taa se duguma kunnafoniw ma ani fana kɛlɛkɛ cɛdenw ko to a fanfɛla la a yira sa k'a fɔ an ka jamana kɔni min ye anw m'a ɲini k'a fɔ fɛn ka kan ka jamana kɔnɔ an m'a ɲini fana k'a fɔ k'a ka kɛ fana sɛbɛn fasiriba ka fɔ la a ko n'i ye nin kunnafoni jateminɛ k'a bɛ waati dama dama bɔ kunnafoni ŋunu k'a kɔni bɛɛ senna ni k'a fɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ lamɛrikɛnw u bɛ anw fɛ yan nɔ n'an bɛ sigikafɔ la sigikafɔ min kɔnɔna sa bɛnkanw bɛna kɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka baara caman kɛ sɛbɛn fasiriba ko a ko n'i ye sɛbɛn yɛrɛ jateminɛ a ko tiɲɛ don a bɛ waati dama dama bɔ amerikanw kɔni u ye a ɲini an fɛ kɔni u sera an ka jamana kɔnɔna na walasa an ka se ka baara caman kɛ kunnafoni ta fanfɛla la k'a sababu kɛ min ye bɔ amerikanw ye u ka kɛlɛ kɔni min ye diɲɛ lasire kɔnɔna na o ye min ye banmaci minnu bɛ ni olu kɛmɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka ban ɲɛna sayɛli ko ta fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛn na anw ka jamanaba in kɔnɔna na ni ka olu kɛlɛ u mana kɛ diɲɛ fantan naani yɔrɔ min na yira sa k'a fɔ min ye amerikanw ka o kɔrɔfɔ ye olu ka jɔ kɔni o bɛɛ senna ani fana k'an b'a finna lasigidenw dɔ fana bɛ yen o fana o nana an ka jamana kɔnɔna na kɔrɔba falen caman fana olu kɛra nka an bɛ waati min n'a fɔ sisan k'a fɔ ko ŋunuŋunukan de bɛ sa k'a fɔ ko amerikɛn jamana kɔni k'u bɛ na an ka jamana kɔnɔna na min ye fɛn caman ye k'o kɛ k'a sɔrɔ min tɛ an ka jamana kɔnɔdenw ka tila tɛ ani jamana ɲɛmɔgɔ ka tila tɛ a ko bil hati i yɛrɛ ka kɔrɔfɔla k'a fɔ o tɛ se ka kɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛ kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka yamaruya de kɔnɔna na n'an ka jamana bɛ nafa sɔrɔ min na o bɛ kɛ sɛbɛn fatiriba ko a ko n'i ye jateminɛ k'a ko min ye tubabu minnu kun b'an fɛ yan fɔlɔ ni o ye awsidanw ye olu ka taali kɔfɛ k'a fɔ min ye maa wɛrɛ de bɛna jamana wɛrɛ de bɛna k'a fɔ walima puissance bila walima i bɛna baara de kɛ dasiko ta fan la walima kana base sigi walima kana fɛ i bɛna taa sira wɛrɛ fɛ a yɛrɛ k'a fɔ o kɔni o ka gɛlɛn kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ anw ka jamana ɲɛmɔgɔ ka yamaruya de kɔnɔna na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ kuma lakunjɛ la info maa tɛ ka fɔ la u y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye bɔ amerikanw ye sa u ka maaw dɔw kɔni bɛ yen n'a fɔ ka bɔ avion bolila dɔw bɛ olu bɛna bɔ alikayida fɛ ka taa se u ka maa caman bɛ yen fana olu bɛna n b'a fɛ na sayɛli kɔnɔna na olu bɛ banmaciw bolo amerikanw bɛ se ka wuli ka jɔ kɔni kɛ ni k'a fɔ u bɛ u ko kɔni ɲɛɲini nka min ye k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔna ye k'a fɔ kana fɛn kɛ min tɛ anw ka tilata ye a yira sa k'a fɔ o ye fɛn min ni o tɛ se ka ɲɛ o la sa ŋunuŋunukan min bɛ yen anw ka jamana kɔnɔ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛna se ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na min ye n'an ka jamana ɲɛmaaw n'olu ka tilata de min ye wa a bɛ kɛ fana karamɔgɔ daba tunkara jamana kɔnɔdenw ka nafa bɛ min na a bɛ kɛ o kadiri kɔnɔna na nin ye sɛbɛn an ye mun sɛbɛn ka bɔ info matin kɔnɔ bi sɔgɔmada na karamɔgɔ daba tunkara an ka taa ɲɔgɔn fɛ o bɛ kalo kɔrɔbɔ filani ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako Bamako la san 30 ni kɔ sɛbɛnnen o tɛ bila ko ye maa min ye nin sɛbɛn k'a to a de ko Laya Jara Laya ko a ko ŋunuŋunu ani wulikajɔ min bɛ sen na i k'a dɔn min ye jamana a foroba cakɛda min bɛ yen n'a nafa ka bon kosɛbɛ o ye douaniers ka yɔrɔ ye a ko i k'a dɔn ŋunuŋunu fanga bonyalen bɛ ko min ye ɲɛmaaso ye i k'a dɔn a na kɛ bɛnbaliya o dugu jɛlen bɛɛ
nga ni ye nin gorofo nunu da ka lajɛ a bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na o dɔnnen bɛ a ko n'o tɛ ministre min n'ale bɛ sɔrɔ kunna n'o ye bɔbɔkɛ bilen ye i k'a dɔn sanu i k'a dɔn a b'a bolo da yɔrɔ dɔn sabula i k'a dɔn a bɛ ne ka kalo damadɔ bɔ a sigikun kelen don n'a ye o k'a fɔ douanier a ɲɛmaaso kan ka falen ɲɛmaaso falen kɔni i k'a dɔn hakilina bɔra fan caman na maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ka kegun maa caman k'u ɲɛna karisa walima karisa o de kan ka kɛ douane directeur ye o de n'a ka surun nka min ye bɔbɔkɛ bilen ye sanu ka jateminɛ n'a ka hakilina i k'a dɔn maa sigilen tɛ ni cɛ yɛrɛ min ye maa kun tɛ maa min don a fɔ a ko la o de Cheikh Hamala Jalo a sina ka o de ta k'o kɛ douane directeur ye a ko n'i ye sanu ye ka Cheikh Hamala Jalo kɛ directeur ye kun b'a la a y'a dɔn sabula sanu fɛn o fɛn ye jamana a sɔrɔ bolo ye cɛ ni cɛ minnu kan ka wari ɲini cɛ ni cɛ minnu kan ka wagande sɔsɔ a b'u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen don u bɛ sɔn min ma a n'u tɛ sɔn min ma a b'a bɛɛ lajɛlen dɔn Cheikh Hamala Jalo a ka kɛ douane directeur kɔni ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn gansan tɛ min ye a wulikajɔw ni jateminɛw ye i b'a sɔrɔ o de kɛra ka sɔrɔ ka kɔn min ye a tali ye Cheikh Hamala Jalo maa min n'a kɛra directeur général de douane ye sɛbɛnnikɛla ko décembre kalo san 2025 i k'a dɔn minnu k'u ɲɛna olu ka maa de bɛna k'a ye olu caman kamana ganna u sigira ni jatebɔ ye jate minnu tɛ jate ɲɛnama ye dɔw yɛrɛ ko Cheikh Hamala Jalo wa a tɛna waati jan kɛ koyi sabula anw ka cɛ min kan ka k'a ye n'o ma k'a ye a mɛntɔ tɛ min ye Saramisɛn wulikajɔ la kalo 3 sigilen kɔfɛ a filɛ ka baara kolo girin ni wulikajɔ min kɛ o b'a jira k'a fɔ dana min dara ka ɲɛmaw fɛ jaja a fanga b'a la a y'a ɲɛdɔn a bɛ se ka baara kɛ sabula nafolo mugu a y'a wuli k'a jɔ ten canjara o gɛlɛya wɛrɛ min bɛ yen bi o de ye danga min bɛ douanier so kɔnɔ ni i k'a dɔn Cheikh Hamala ka dangaw don mɔgɔw kɔni kelen bɛ ka ŋunuŋunu barika bonya i m'a ye douanier baara gɛlɛyara bi koyi transitaires bi kule maa wɛrɛw b'a la bɛɛ lajɛlen bi kule i k'a dɔn caman kɔni ka miiri de la a n'a kɛ ɲɛmaaso la directeur ye i k'a dɔn a n'a ka dangaw a n'a kɛ bɛnbaliya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ walima o kelen tɛ ka ɲɔgɔn faamu sɛbɛnnikɛla k'o tɛ se ka kɛ o ka sababu kɛ mun ye i k'a dɔn ɲɛmaa fila tɛ douane na directeur fila tɛ kelen de bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ directeur adjoint o n'u ka dangaw i k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen bɛ sigi i k'a dɔn ayiwa ministre de fɛ min kɔni ye fanga bɛ min na n'a bɛ ta u ka dabada ma o ye directeur général de ye sɛbɛnnikɛla ko o kuma min kɔni ye n'i bɛ foroba ca dɔn gɛlɛya man ka ye k'a fɔ de yalima danga bɛ se ka kɔnɔjuguya kɛ wa yalima a bɛ se ka filibandiya kɛ wa sɛbɛnnikɛla k'o bɛɛ lajɛlen fana y'a damatɔ ko ye a ko sabula kɔsa in na i b'a ye k'a fɔ dossier gɛlɛn caman kun bɛ yen n'i y'a mɛn tubabukan na bloqué i k'a dɔn olu jɔra o kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ sabula sɛbɛn dɔw bɛ yen n'a ɲɛ ma ɲini fɛn dɔw bɛ yen n'a ɲɛ ma ɲini ni k'a ɲɛfɔ i k'a dɔn a tɛmɛni tɛ haraba a ko a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko o sɛbɛn gɛlɛyaw ani o gɛlɛya baara minnu bɛ yen o de kɔnɔna na ni maa caman ka hakilina ye min kɔni ye gɛlɛya ye k'a bɛ ɲɛmaaso la sɛbɛnnikɛla ko a ko Alifuseni ni sanu bɔbɔkɛ bilen a ko waati kɛra dɔw yɛrɛ ŋunuŋunu barika bonya adjoint minnu bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛna fali koyi nga min ye Alifuseni sanu ye i k'a dɔn tiɲɛ don fɛn dɔw fɔra a ye a yɛrɛ ma sɔn ban a ko ayiwa u k'u jɔ fɔlɔ ka nin waati in dɛmɛ ni waati tɛmɛna i k'a dɔn wulikajɔ kan ka kɛ cogo min na jamana mago bɛ min na bi o de ye nafolomugu min bɛ sɔrɔ ka bila wagande kɔnɔ a ko wulikajɔ la i b'a ye k'a fɔ directeur adjoint min bɛ yen o de ye Mahamadu Tarawele ŋunuŋunu y'a jira k'a fɔ Mahamadu Tarawele directeur adjoint yalima a na sɔn ka kɛ maa kɔnɔna fililen ye wa yalima na sɔn k'a bolo don a kɔnɔ k'i ban ka baara kɛ ɲɛmaa kura min bɛ yen ka se k'o ka baara kɛ fo ka taa gun wa sɛbɛnnikɛla ko a ti kɔ a la ka sababu kɛ mun ye ministre sanu ministre de l'économie nin kelen o kelen cadre fɛn o fɛn bɛ douane na u ka baara kɛcogo an'u ye kɔrɔlen minnu kɛ ka n'a bila bi la a b'a bɛɛ lajɛlen kalama n'a sɔmina don o don k'a fɔ kelen de bɛ yen min b'a fɛ ka ayiwa danna juguya kɛ walima kelen de bɛ yen min b'a fɛ ka na ni banamini ye a k'i ka de bɛ wuli nka an bɛ don min na ko bi sika kɔni
mina directeur général min ye Cheikh Amala Diallo e ka do abe wuli ka jɔ la aba mamuso ga gwanfuru la sabula aye baara minnu kɛ anaye tamasiyɛn min da ka di a ka dangaw ma baara bɛ kɛ nin kɛcogo de la a k'u bara k'a labato fo ka taa sɛbɛkɔrɔgun min kɔni ye sɛbɛnfura dɔw balani ye ani baara dɔw balani a k'o ye wajibi ye sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ i k'a dɔn a kun bɛ kɛ kɛcogo min na fɔlɔ n'i ye maakura ye n'i nana bandɛ koyi i kan ka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli de kɛ yalima nin bɛ kɛ dalu min na walima a bɛ kɛ ka da kun min kan f'i k'olu bɔyɔrɔ dɔn k'o ɲɛdɔn a ko i k'a dɔn a ko in bɛɛ ye nin de ye n'o tɛ k'a fɔ de juguya walima fɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen a ko ale ma da la n'o bɛ kɛ a ko n'i ye k'o ta k'u lajɛ douanier la sariya minnu fɔlen don o de ye sariya jɛlen ye a ko sabula décret numéro 2012 min n'a kuma ka ca mars kalo tile fɔlɔ san 2012 a ko douanier yɛrɛ taabolo kan ka kɛ min ye n'o ye modalité de fonctionnement ye o bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don kɔnɔ k'a ban n'o tɛ n'i ye cɛtigɛden article 64 ta direction min ye wulikajɔ ye directeur i k'a dɔn olu bɛ nommé min ye arrêté ministère o ye ministre ka danganiya ye a ka danganw olu fana bɛ nommé min ye ministre ka danganiya ye dangan wɛrɛ minnu b'olu la i k'a dɔn directeur de douane ale de fana b'olu nommé sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya bɛ min a ko wulikajɔ ni jateminɛ na a bɛɛ lajɛlen ye juru kelen ye juru kelen min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana ka nafa ma min kɔni ye sɔɔni ye ministre i k'a dɔn a bi sɔn min kɔni ye directeur kura ye n'a ko min o ka kɛ walima min ka bɔ a la walima min ka na a ko i k'a dɔn o fana tɛna kɛ gɛlɛya sabula a dɔnna k'a fɔ jɔnkala Cheikh Amala Diallo baara minnu kalifalen don a la n'o ye jamana wari sɔrɔli a bɛ se k'a kɛ i k'a dɔn a yɛrɛ ye wulikajɔ minnu kɛ tile fila in na o bɛ taamasiyɛnw jira nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ dɔ b'a tunkara maa b'i fo i yɛrɛ ka baara ɲuman na jɛjugu laban o ye ɲɔntoro ye n bɛ n bolo don sɛbɛn n'a b'a wele ko indépendant ni ale bɔ ko 6400 ani 7 ye min n'a bɔra bi arabadon in na min ye kalo tile 11 ye kan ka taa OMAS la kɛrɛnkɛrɛnnenya office national de l'habitat a bi tile filanin bɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na ŋununukan dɔ tun bɛ réseau sanfɛ k'a yira sa k'a fɔ maa dɔw kɔni olu kɔni gɛnna ka b'u ka sokɔnɔna na sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan nin video in kɔni a ye tɛmɛtɛmɛni mun kɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ɲini min ye tiɲɛ kɔni ye o ka se ka ɲɛfɔ olu kɔni ye da sumusumu kɛ o gɛrɛnna bɔ office national de l'habitat maaw la maa kolo gɛlɛnna ka t'o ɲininka o ka se ka kibaruya jɛlen ni k'a di maaw ma ale ka kɔrɔfɔ la u y'a yira sa k'a fɔ o gɛrɛla maa min na o y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan o so ninnu kɔni o bɛ jɔ ka di maaw ma maa minnu bɛ ni o n'a ka kan n'a duuru ma fana a bɛ yira sa k'a fɔ i kan ka taa sariya minnu fɛ i k'o sariyaw bɛɛ lajɛlen i ka olu bato min ye tile ye a bɛ sɔrɔ ka di u ma a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan n'a fɔra k'a fɔ mɔgɔw bɛ sokɔnɔna na sa k'a fɔ olu b'a labɔ illégalement o kɔrɔ k'a fɔ k'u tɛ sariya kɔnɔ wa a yira sa k'a fɔ olu de ye jateminɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ sokɔnɔna na ni notification b'u bolo ni jamana ye so in kɔni k'a yamaruya k'a d'u ma olu de ta ye so in ye olu de bɛ se ka k'a kɔnɔna na nka maa ka kɛ sokɔnɔna na karamɔgɔ daba tunkara bɔ illégalement k'a yira sa k'a fɔ min ye sɛbɛnfura tɛ e bolo min b'a yira sa k'a fɔ ko e kɔni e man ka to yen nɔ olu kɔni ye wulikajɔ kɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ karamɔgɔ daba tunkara walasa mɔgɔw bɛ se ka bɔ cogo min u y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan u ko mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ so in kɔni a dira mɔgɔw ma k'a fɔ mɔgɔw mago de bɛ a la nka n'a fɔra k'a fɔ mɔgɔw bɛ sokɔnɔna na sa k'a fɔ maa minnu ta tɛ walima minnu tɛ u kan ka sariya minnu fana ni ka olu fana labato n'o fana ma se ka labato a ko o ye gɛlɛya ye gɛlɛya misɛnnin min ni o bɛ na ni tiɲɛni ye o bɛna kɛ sababu ye n b'a f'i ɲɛna don n'a natɔ a bɛ jɔ ka di minnu ma olu ta fana o bɛ na gɛlɛya olu kɔni bɛ ka baara kɛ sariya kisɛ de kan sariya kisɛ min b'a yira sa k'a fɔ n'i bɛ sokɔnɔna na n'u taar'i ma n'i ye sɛbɛnfura bɔ notification bɔ min b'a yira sa k'a fɔ ko e ta don sa notification kɔni o bɛ olu seereya nka min ye sɛbɛnfura wɛrɛ bɔ sa k'a fɔ min b'a yira sa k'a fɔ ko e ta don o k'o fana bɛ vérifier o bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ walasa o bɛ sɛgɛsɛgɛ ka s'a dan na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na nin baara in kɔni kɛ kun ye min ye office national de l'habitat maaw u y'a perepere latigɛ maaw b'a dɔn sa k'a fɔ maa caman kɔni bɔra nka min ye sariya kɔni ye u tɛ sariya kɔnɔna na nin ye sɛbɛn an ye min bɔ indépendant kɔnɔ bi sɔgɔmada in na karamɔgɔ daba tunkara
Flani mbi boni sebe min nu ka ma l'indépendant. Bismillah. Sebe bura ni a bolo ko sien baworo kemenani ani sien wolovla. I ka do fɛn min mi to misɛnya la i ka do o ye fini ye. Wuli ka jɔ la Ablaye Jara ko a ko cakɛda min n'a bɛ hadamadenya taabolo jateminɛ n'a bɛ hakɛw jateminɛ o ko dema Women Right Watch i ka dɔ kɔsɛ in na o ye ayiwa sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn bɔ min ka jirali kɛ a dɔnna k'a fɔ bamanji bolofara min bɛ n'o jeune min ye u ka bamanjɛ kawale a n'u ka maafa ni i k'a dɔn dandɛmɛ wale a barika bonyana kosɛbɛ Kayi ani Diboli ni ɲɔgɔn cɛ o kuma u ye wele da kɛ jeune min i k'a dɔn hinɛ t'u la makari t'u la se tɛ maa minnu ɲɛ maa minnu bololankolo don i k'a dɔn ni marifa t'u bolo ka taa bi olu ka k'u bɔnɛw nin na jɔ ko Ala a ko sera a dan na kɔsɛ in na chauffeur 12 ani paran di maa 2 i k'a dɔn u y'olu kɔni de minɛ k'u bɔnɛw nin na bɔnɛ yɛrɛ cɛjugu ko ye i k'a dɔn maliyɛn 2 Senegalika 2 Burkina bɛ dɔ ani Ivoirien 1 olu kɔni dununen don i ko to bina nugula olu ma ye fasiriba ko a ko min ye camion citerne ye o den 40 bɔra Dakaro i k'a dɔn ayiwa k'u kunda o bina n ɲininka Mali la sɔrɔsikuluw b'u nɔkan dɔw bi ɲɛfɛ dɔw bɛ kɔ min kɔni ye faamaw ye olu labɛnnen don sabula u b'a dɔn bingalikɛlaw bɛ sira la organisation Women Right a y'a jira k'a fɔ min ye Jésus i k'a dɔn olu sina de ka bali sɔgɔmada fɛ 9h30 ka sin ka taa bin camion ninnu kan bingani yɛrɛ min don fana i k'a dɔn u bɛ t'u jɔ tu dilan ka mugu wuli koyi kiri kilomɛtiri 7 dugu dɔ bɛ yen ko an bɛ debi i k'a dɔn o ni Kayi cɛ yɛrɛ ye kilomɛtiri 43 u ma kɔrɔtɔ sina ka bali ka bɔ tu la u bɛ mugu ci u b'a ci u kun fɛ cogo min u b'a kun ci o kɛ yɔrɔnin bɛ sɔrɔsiw labɛnnen du kama o yɔrɔ bɛɛ sɔrɔsiw sina ka i k'a dɔn wulikajɔ boloda k'u ka marifaw k'u bana minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni sɔrɔsiw ko law yan ka di yen ye sɛbɛnnikɛla ko marifa kɔni i b'a tɛmɛ nka de ye i n'a fɔ ayiwa kɔnɔw bɛ tɛmɛ cogo min sɛbɛnnikɛla ko minnu b'a sariya a n'a kɛra minnu ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko o mugu sisi kɔnɔ sɔrɔsiw dun ye kangari dako ye n'u ni ayiwa camion ni chauffeur ninnu bɛ ɲɔgɔn fɛ kabini u ma wuli u b'a f'u ye ni mugu k'a bɔra tu la a kana sira a y'a ka sanfura garde o ye kelen ye i k'a dɔn a b'a ka boli cogo min na anw nɔfɛ a ye boli cogo kelen la ka giri k'a fɔ i bɛ fɛɛrɛ minɛ ka turu cɛ i kan'o kɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn sumi kɔ lahara sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsiw bɛ nin kangari da nka mugu k'a mana wuli maa dɔw bɛ yen i ka don ja ka fɛngɛ a k'o ye wajibi ye mugu k'a kɔni wuli i b'a ye k'a fɔ maa 12 chauffeurw la olu kɔni y'a ɲini sa ko dɔw kɔni y'u cun yɛrɛ de ka bɔ mobili kɔnɔ ka sindɛgɛ ta sɛbɛnnikɛla ko a ko gɛlɛya kɔni ye nin caman de sɔrɔ n'o tɛ minnu kɔni dugura sɔrɔsiw kɔ a ka ca Ala fɛ fɛn caman b'a la u m'olu sɔrɔ ko in kɔni fanga bonyana sabula makari ko don n'a fɔra chauffeur i ka dɔn i ka bɔ i ka so i b'a la k'i ka dahirimɛ ɲini bin ka k'i ka ta sira la a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko don min jɛ ka jugu kosɛbɛ wulikajɔ minnu kɛra i k'a dɔn a fanga bonyana sabula i k'a dɔn maa 12 min ju tora kɛnɛ in kan ye a kun gɛlɛyara kosɛbɛ min ye syndicat national des chauffeurs conducteurs routiers du Mali Sinacor olu kun ye wulikajɔ boloda ni k'a ɲini armée fɛ min kɔni ye u ka maa minnu ju tora i k'a dɔn kɛlɛ daga la fɛɛrɛ ka kɛ ka t'u nɔfɛ a mankan yɛrɛ kun ɲini ka wuli min kɔni wulikajɔ ye sɔrɔsiw nan'o kɛ sa kɛlɛ in kɛra yɔrɔ min na ni ka taa ye février kalo tile 11 tɛmɛnen ka taa u kɔni sera ka min ye su 12 ye u ɲɛ dar'u kan paranti 2 su 12 in i k'a dɔn o ye chauffeurw ye paranti 2 kɔni kun b'a la février kalo tile 12 i k'a dɔn u kɔni ye olu o suw fara ɲɔgɔn kan sa ka na n'u ye Kayi ni ka janajaba kɛ janajaba min kɛra dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ min kɔni ye denmisɛnnin 2 ye o su kun b'a la min ye wulikajɔw ni jateminɛ ye o denmisɛnnin 2 n'i y'olu yɛrɛ facogo lajɛ u kun kelen bɛ k'olu minɛ k'u ɲɛ de siri koyi ka tila ka i k'a dɔn bamuru kɛ k'u kan tigɛ
sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɛ nin kɛ yalima ninnu ye diinɛ maaden o bɛ kɛlɛ kɛ diinɛ de la wa human right n'o ye ONG o kɔni y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ kɔsa in na Mali kan ka wuli ka jɔba kɛ ninnu fali i k'a dɔn k'u sedi nin kantigɛ baasi foyi yɛrɛ t'a la o kelen ye a filanan u kan ka wele da kɛ i k'a dɔn farafinna jɛrɛjɛkulu ma min b'a to olu bɛ wuli ka jɔ kɛ a ko n'o tɛ funangɛni dama dɛsɛra nin ko in na a ko Senegal ka fila san 39 san 49 Maliyɛn fila san 46 san 52 Burkina bɛ kelen san 35 Ivoirien dɔ san 47 a ko ninnu ka nin maafa modèle i k'a dɔn aw k'a bɛ kɛlɛ kɛ sɔrɔdasiw de la dɛsɛra olu la sa ka taa bin civiliw kan a ko jɔ ko a la an bɛ don min na ko bi wuli ka jɔ kura kan ka boloda hakilina kura kan ka ta human right o kɔni ye sɛbɛnni kɛ sa diɲɛ kisi naani dɛmɛtɔn minnu bɛ yen n'olu kan ka hadamadenya i k'a dɔn a bonya minɛ sigi u y'olu bɛɛ lajɛlen ladonna k'a fɔ jenimu Bamanje jɛrɛjɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ u ka dantɛmɛ wele fanga bonyana kosɛbɛ o kuma u bɛ Mali armée dɛmɛ ni hakilina ye i k'a dɔn u ka wuli ka jɔ kɛ waasa civiliw bɛ kisi cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tunkara ni ala y'i bugɔ i filan m'i bugɔ an bɛ jɛgɛ dɔ kɛ ala ka hinɛ bamatɔ la ni dayɔrɔ suma n bɛ n bolo don ni sɛbɛn min n'an b'a wele ko le veridika ni ale bɔgɔ 206 ye min n'a bɔra bi mars kalo tile 11 ye san 2026 i da don kɔrɔfɔ min na an bɛ waati min n'a fɔ sisan na olu fana ye zuwale da k'a yira sa k'a fɔ an ka jamana caman bɛ yen min ye frontière bɛ Mali jamana caman cɛ i n'a fɔ ka bɔ yan ka taa Côte d'Ivoire jamana na ka bɔ yan ka taa Sénégal jamana na min ye nin gɛlɛya belebeleba in ye a kɛra sababu ye n'i ye nin sira jangelen ninnu minɛ i bɛ n b'a f'i ɲɛna citerne camanba de jeni ne ye débat bɛ jateminɛ u yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la depuis 2025 ka taa se 2026 ma n'i ye banmaci ninnu ye u ye kasara min ta ka ɲɛsin an ka bolimafɛnw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya mun y'an ka essence ye ni ka tiɲɛni minɛ k'a boloda k'u b'a ɲɛsin an ma n'i ye jateminɛ kɛ i b'a sɔrɔ depuis mɔgɔw bɛ sira ninnu minɛ i bɛ taa i b'a sɔrɔ depuis a bɛ taa na a ka ca ni o ye i bɛ nin citerne ninnu de jeni ye n b'a f'i ɲɛna a caman finen don u bɛ sira daw la sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko wulikajɔ kan ka kɛ a ko walasa min ye mobilitigiw bɛ yen min ye compagnie ye olu bɛ yen mun ye transporteurs ye n b'a f'i ɲɛna olu fana bɛ yen ka se k'a lajɛ sa k'a fɔ ni bolimafɛn ninnu u bɛ sirada la kun min na ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa a bɛ se ka bɔ sira ninnu ka dɔɔni ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati karamɔgɔ daba tunkara a ko a bɛ kɛ sababu ye ninnu bɛ sira min kan a dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye sɛbɛn fatiriba ka fɔ la min ye siradala kasara wɛrɛ ye ni ka o latigɛ ka sababu kɛ ni bolimafɛn bɛ sirada la a jɔlen don a ma se ka bila a bila yɔrɔ la dɔɔni walima k'a pousser ka bɔ sira la bolimafɛn wɛrɛ natɔ bɛ se ka na a kasara fana a bɛ se ka gɛlɛya sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko min ye mobilitigiw ye ani compagnie ye a ko min ye bɔ assurance ye u y'u ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen contrat kunda o bɛɛ lajɛlen jaabilen don u ye olu bɛɛ lajɛlen kɛ ni k'o kɛ pasi min ye n b'a f'i ɲɛna bɔ assurance fana ye o fana kɛlen don pasi nka a yira sa k'a fɔ n b'a f'i ɲɛna bolimafɛn ninnu fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ min ye compagnie ye ka taa se an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana ka wuli ka jɔ kɛ bolo din bolo ka kɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na ni gɛlɛya mun bɛ yen ninnu bɛ sirakun minnu na walasa fɛɛrɛ bɛ se ka ɲini a la cogo min sɛbɛn fatiriba ko a ko n'i ye Segu jateminɛ Segu Kayi Fana ka taa se Buguni a ko n'i ye nin Fana k'o fara kan ani Bamakɔ ni Kayi ninnu bɛɛ lajɛlen sira kan n'i ye nin sira ninnu minɛ i bɛ nin bolimafɛn ninnu ye u sinsinlen don u bɛ sirakun na a ko nin tɛ taa maaw ka dɛmɛ kɔ bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ walasa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tigɛ cogo min na walasa nin ko in nin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ninnu ka se ka bɔ sira kan dɔɔni walasa mɔgɔw ka lafiya min ye Burama Tarawele ni y'ale ka sɛbɛn ye kɔrɔ daba an ye mun bɔ le verdi kɔnɔ bi sɔgɔmada in na filani i k'a dɔn an bɛ fiɲɛni zama ni fitiri de sera n'an ka tezara min nka ni maa min ma ɲɛ k'a fɔ sali selen don Musa Tarawele fula walima ATT fula i n'a fɔ fula min filɛ ngolo la wuli ka taa kɔnta fɛ yen a original bɛ yen i k'a dɔn a ladege bɛ yen original kɔnɔ ye kɔnta ka yɔrɔ ye misiriba o nɔn gɔngɛri la a dankɔrɔba fula ɲuman y'ale ta ye k'a ni sɔgɔma Jibi a lajɛ an ka fiɲɛni bɔ an na segin ka na karamɔgɔ daba tunkara ye jugu laban o ye ɲɔncore bala cogo bɛ di
Salam Sen. Bismillah. Bi boni sebe mi nou ka ma nouvelle raison nyedangura. Ma mi nyene sebe atwa de ko Mahamani Touré. Mahamani ko ako colonel major Mamadou Esu Kone mi nye haklina mi nou bara nyanga. Bolo fara mi na be sora sukulu la no lu de katili o be komi sans perin. Bolo fara mi nou ka ma bir. E ka don olu ka sigili anu ka barakura. A bela jele kalfara ale de ma mi ye coordinateur de bataillon d'intervention rapide bir colonel major Mamadou Suleiman Kone a asigira ka woloka asigira woloka e ka do a kera chef d'état major général des armées général de division Oumarou Diara mi ye colonel major Mamadou S Kone a mi ngoni barakura min gal fara la no ye telimaya dai sabula e ka do fenwo fen ni akanga magwen jona ka ko glan a barakal falembe ni zora sekulu de la sebari kala ko akika don kene boyana karama akmo ka nyema bolo mali zora sekulu totu la ble koy sabula dongo do min nye kokura yi min ba to jamana de hakili bisigi min ba to barabike kanye dongo do chakada do bisigi o de kara sababu ye brigade d'intervention rapide bir ika don olu kasigi no sigira nyema binyinu la min nga barata bala o de kana kuyeni sabula décret présidentiel jamana kundi yara ka hakilna colonel major Mamadou Suleiman Kone ale de sigira woloka min dara sigi fana ka jira bela o ye chef d'état major général marsikalo kile woro temene na e ka don mami nu defalen be kana kan min nyema bay a ko aywa keleke do ma aka nyema kura de ni ni ngo min ga panga ta kabakulu la ikapa sabula ko bela jele ben de bulu o mi ngoni ye bara kura ne hakilna kura ye no ye biri a nyema kura de ni semen kala ko mi nyera kera nyema ye aya jira ka fo ni di balala dana min dale fle ka dale ka afanga kabu o nga mi ngoni jamana bara ya ne jamana nyeta ako ika don segi koto la ndesara to la fenwo fen no ka nga ke ani minu bi je ka barange no ikeleke de onyi a bela jele na ke sababa yi ningunya sebenye anye mi bon nouvelle horizon kono nyedangura karango da batungara ni hage meni ba sura tambe birigene nyini mbembulu don seben bon nama wore ko les républicains urudugu je kwa ni furubanya na wati mo na fo sisa mi ye ayem ma koro we ma munumbe nuye association des élèves étudiants du Mali nuye akeka teme ulu farla nyo ni ka kuluba mi ni ka sigi singa kenere na o ka forum ta ko folo yo ke mu ye forum ta ko flana ni o ye édition forum international ye buno boloda mi ye martikalo kleta ani wolo bla ka tasa kleta ani korandoma san 2026 karabo da batungara ami watu ne na fa ni kuna foni ni mena o ye nyola dere kuna foni di belele bake baro dala sindo kera sibiri do o mi benda kalo kle wolo bla ma martikalo la no kera maison de la presse la san 2026 ni kenenga mi ye association des élèves étudiants du Mali mi ama koro chama ye Mali konnana ni Mali ko ana ko chama mbaku mi kenen konnana mi ye kenen yere ye aboya ana karama balele kumbe docteur Murbo Sumare bolo o temene ko fe mi ye bo ayem yere ye o ka ko labena e ama koro ni o ye maisra mbafina Musa Idrissa Gindo ye Musa Idrissa Gindo ale kuma kenen konnana kata se mu ye Boubacar Daffé ale fana kuma kenen konnana ni o ye conseil national de la transition CNT obe ola mi ye nu togo ye ale kumbe ministre koro bo Amadou Koita ale kuma kenen konnana kata se Moustapha Djitéma ni ele ye Sénégalais ye nu balele kumbe kata se Ibrahima Fantegema ani kata se to nu balele ma o ye akili fale wolo ni ka olu bolo da o ya ira sa ka fo anga jamana ambi wati na fa sa gele chama badde be Mali konnana ni ala na kira jina ma forum mi na ke donye don bolo ba mi kle fla bara wonu dado akorofo nu chama na mi ye o ka ko labena bayre ni o ye CRS ye na ma wole ko o ye maisrate Musa Gino ye ale koni ale ya ira saka fo be la be belegile sabati nindo wala ta ni kle fla bana ko na daba siga do Mali korofo chamana mi ye kalango ta fa wala ye obu dado ola mi ye fen chama fana be gela fe be ni o banga jamana ko nana politique kunda ani fana ka tasi mba fina jamana yere ka fen chama be bulna blasiment chama be anye munu ke ka teme unu dado nu korofo nu chamana ka le ku akilata ni ka di fen chamanga ore kama ni kenen na ay ni no belegile fe ya ira saka fo
u bɛ nin labɛn nin don kɔnɔna u bɛna sigi ka fɔ caman kɛ walasa min ye thématique 4 n'a ɲɔgɔnna ye da bɛna don nin kɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la tɔnw bɛna fara fara ɲɔgɔn na walasa ka se ka nin bɛɛ lajɛlen discuter u mana bɛn min kan u bɛna k'a damana sɛbɛnfura ye u bɛna min ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma nin ye sɛbɛn an ye min bɔ le républicain kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na maa min ka sɛbɛn o ye Agibu Sogodogo ye. Filani waati n'a ka waati ma se bita an b'a bila yan segi bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan ni o tɛmɛna ka ban suntigɛ waati Usaz Bare ni kalandenw an bɛna walanda minɛ fo ka taa se sugurudi waati ma ni Ala ye sini dugu ɲuman jɛ an bɛ kɛnɛ ka cɛkɔrɔw bɛɛ bɔ an bɛna olu lakali ka kɛ to ɲini kɛ lamɛnbaaw fɛ kuma tacogo la mura ni b'an yɛrɛw labɛn i k'a dɔn min ye Hamɛdi Jakite ale laban nana jataw kɛ fiɲɛ tulukala kɔni o kun bɛ Jibson contrôle bolo k'a dan ye min bɛ se k'a to bɛɛ lajɛlen b'an sɔrɔ cogo min wa